ko kan kiwaro o bɛ n'an ye Senegalikaw fɛ yen Senegalikaw olu ka kiiritigɛ jɛkulu min bɛ n'a bɛ fɔ o ma ko chambre criminelle ni ale bɛ Diourbelkaw fɛ yen karamɔgɔ dɔ bɛ yen n'o ye Serimu Kadi Mbake ko u y'o kiiri k'a sababuya kɛ ko ale kɔni binna denmisɛnninw caman kan a yɛrɛ sa k'a fɔ ko musomanin 28 a n'a yɛrɛ ka kalanden 27 bɛ o la ko bin kɛra olu ka kiiri senfɛ sa kɔni y'a yira sa k'a fɔ ko waleya in tɛ tiɲɛ ye nka npogotiginin ninnu yɛrɛ bɛɛ lajɛlen tun bɛ kiiri kɛnɛ kan olu y'a yira sa k'a fɔ ko waleya in ko tiɲɛ don baara in kɔni bɛ ka to sen na sa wɔlɔfɔw olu fɛ yen Benin ale ni Niger ko bɛn o waati o bɛ ka se min ye Niger premier ministre ale yamaruya di juma tɛmɛnen jɛkulu dɔ ka sigi sen kan Benin ni Niger cɛ dancɛw olu dayɛlɛli baaraw bɛ se ka kɛ cogo min na sabula kabini fangandaraki kɛra Nigerkaw fɛ yen san 2023 min ye Niger ye ale tun ye ani Benin cɛ da bɛɛ lajɛlen tugu pewu k'a yira sa k'a fɔ maa ti bɔ ye sira fɛ ka don jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ nka nin waati in na kabini min ye Benin jamanakuntigi kura taamana ka taa a yira sa k'a fɔ ko sɔnɔgɔya donna kow la yaasa baaraw bɛ se ka kɛ cogo min na da ninnu ka yɛlɛ joona min ye jamanadenw bɛ se ka lafiya Afrique du Sud kaw fɛ yen a yirala k'a fɔ sa ko min ye maa caman jamana caman bɛ yen bi olu bɛ k'u ka jamanadenw kɔni cɛ ka bɔ Afrique du Sud kaw fɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye Ghana Nigeria ani Mozambique olu y'a yira sa k'a fɔ ko min ye fusamanciya o bɛ ta ka ɲɛsin u ka jamanadenw ma min y'u ka sow ye u bɛ k'olu jeni maaw bɛ ka gosi maa 5 ɲɔgɔn ko o de fatura waleya in senfɛ o yasa olu y'a yira sa k'a fɔ k'u ka dugudenw kɔni tɛna se ka to yen tuguni kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye Mozambique ka maa 5 o de nin tora waleya in na Nigeria y'a yira sa k'a fɔ ko ale bɛna wuli ka jɔ kɛ joona yaasa a ka jamanaden minnu bɛ nin waati in na Afrique du Sud dugu kɔnɔna na k'olu bɛɛ lajɛlen labɔ ko sabula ko waleya min bɛ ka ta ka ɲɛsin u ma o tɛ bɛn olu ma bi o tɛ bɛn u ma sini k'a sɔrɔ u bɛɛ lajɛlen ye farafinna jamana ye Sierra Leone ale min bɛ farafinna an fanfɛ bolo fɛ yan ale y'a yira sa k'a fɔ ko min ye nin waati in na ye an ka farafinna jamanaw n'o ye farafinna an fanfɛ bolo ye fala ye k'o kɛlen don dɔrɔgu tɛmɛyɔrɔba de ye juin kalo in kɔnɔna na sa maa minnu bɛ yen n'olu bɛ kimɛli kɛ olu ye jaabi mun bɔ k'a yira o ye k'a yira sa ko dɔrɔgu kɔni tɔni 30 ɲɔgɔn ko cocaïne na k'o de kɔni yera cargo dɔ kɔnɔ cɛncɛnfuga jamana dɔ olu dawolo la baara in k'a kɔni kɛra jamana mun na sa o kɔni bɛ tali kɛ laki Cadi fanfɛla la min ye Cadi bamu kan wulikajɔ ni cɛsiri ka kɛ ko yaasa ka se ka dɔrɔgu ko ale kɛlɛli kɛ RDC kaw fɛ yen nanzaralakaw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkulu o ɲɛmaa min bɛ yen n'o bɛ kɛnɛya ko kunna ale bɛ taama la yen min ye Aja Lahibibi ye a y'a yira sa k'a fɔ k'o kɔni bɛna euro wari 5,000,000 ta ka di yaasa Ebola bana ale bɛ se ka kunbɛn cogo min na RDC ale kɔnɔna na Philippines kaw fɛ dugukolo yɛrɛyɛrɛla ye dugukolo yɛrɛyɛrɛ min senfɛ sa maa 15 o sara o dugukolo yɛrɛyɛrɛ senfɛ so camanba o binna min ye kalanso kɔni ye olu kun kan ka tali min baara min kɛ u ka gun in kɔnɔna na sa ko o baaraw bɛɛ lajɛlen ma se ka sen sɔrɔ Iran y'a yira kunun ko k'a yira sa k'a fɔ k'a tun bɛ ka wulikajɔ min kɛ ka ɲɛsin Israel ma k'olu ka muguciw jɔra fɔlɔ jamana fila in kɔni kun karilen don ɲɔgɔn na k'a sababuya kɛ min ye Iran ye ale bɛ ka min ye Hezbollah maaw olu kɔkɔrɔma donni kɛ hali n'o y'a sɔrɔ a fɔra ko ka marifaw da kabini avril kalo tile 8 nin kun y'a siɲɛ fɔlɔ ye sa Iran yɛrɛ kun ka wuli sa ka bugubugumali ta ka ɲɛsin Israel ale jamana ma sɔrɔko ta nasira fɛ sa ko taji kɔni sɔngɔ yɛlɛla taji diɲɛ seleke naani kɔnɔna na k'a yɛlɛla ni 3 ye o b'a yira sa k'a fɔ ko min ye sɔngɔw kɔni bɛna yɛlɛ gɛlɛ kosɛbɛ barigon ale bɛ taa yɛrɛ sɔrɔ sa fo dollar wari 96 n'a ɲɔgɔn la Faranskaw fɛ min ye Jacques Chirac ale furumuso min fatura u y'a yira sa k'o ka janaja bɛna kɛ juma nata nɛgɛ kanɲɛ 14 mana tɛmɛ miniti 30 ye Basilique Saint-Clotilde la Parikaw olu fɛ kibaruya in dira a denmuso fɛ k'a yira sa k'a fɔ ko tasibila kɛrɛnkɛrɛnnen fana bɛna kɛ a yɛrɛ tɔgɔla dugu la n'o ye Courrèges ye o baabu bɛɛ lajɛlen olu kan ka sigi sen kan Faranskaw olu fɛ fala ye farikolo ɲɛnajɛ ta nasira fɛ jalatigɛba min bɛ n'o ye Somalika ye Umar Abdelkader Artan si san 34 ale kun sugandira sa k'a ka taa coupe du monde kɛnɛ kan nka a selen États-Unis kaw fɛ a ka visa bɛɛ lajɛlen b'a bolo u y'a lasegin ka na n'a ye Turki kaw ka aéroport la fala ye ɲininkali de bɛ ka kɛ sa a ye mun kɛ sabula FIFA ka papiyew bɛɛ b'a bolo a ka sɛbɛn bɛɛ lajɛlen dafalen ninnu de ye farafinna bi arbitre bɛɛ lajɛlen na ɲuman ye maa caman jigi b'a kan k'a fɔ n'a taara kɛnɛ in kan a na se ka baara kɛ wa coupe du monde ta fana fala ye a ka fisa arbitre yɛrɛ ma dɛ parce que a bɛ dɔ fara i ka CV kan coupe du monde kɛnɛ kan ye halisa jamana minnu sera ye Algérie ale n'a ka dege karamɔgɔ n'o ye Vladimir Petrov ye olu sera kɛnɛ kan kabini kalo tile 8 o tɛ kununko ye sa min ye Kansaskaw fɛ yen olu sigiyɔrɔ bɛna taa kɛ yen ye n'o ye Kansas ale jamana kɔnɔna na Laranskaw olu fɛ yen Côte d'Ivoire fana n'a ka sɛgɛw olu a n'a ka samaw olu fana sera kɛnɛ kan dɔgɔkun tɛmɛnen
Philadelphie kaw fe olu kan ka jige Willingham ale ni Delvaral min ye Côte d'Ivoire kaw olu jabala min nana kɛ o ye min ye Lionel Messi n'olu yɛrɛ kupu bɛ olu bolo olu sera kabini mɛ kalo tile 31 fala ye Kansas City sabula olu bɛ k'u ka labɛn tɔ bɛɛ lajɛlen kɛ Brésil n'a ka Seleção Neymar n'a ka maaw olu fana sera kelen ka dɔgɔkun tɛmɛnen min ye Europe jamana na sa Turki ale kɔni sera ye nin y'a dɔgɔkun kelen ye sabula olu bɛ ka labɛn kɛ hali bi yaasa ka se ka min ye yɔrɔ matarafa cogo min na u ka ndolatilaw olu bɛ se ka faamuyali kɛ cogo min na Suède fana o fana sera kɛnɛ kan ka ban u y'a yira sa k'a fɔ ko olu bɛ Texas kaw fɛ yen min ye Angleterre ni Pays-Bas ye olu bɛɛ lajɛlen bɛ Mississippi kaw fɛ yen olu fana sera kɛnɛ kan u ser'u jabalaw la Suisse ni Norvège olu fana y'a yira sa k'a fɔ k'olu sera jamana minnu bɛ fala ye n'u olu bɛ ka makɔnɔ hali bi o ye France ye k'olu b'a to ko n'a waati surunyana tuma min olu bɛ taa cun kɛnɛ kan ye France bɛ cogo min na min ye Portugal ale fana y'a yira sa k'a fɔ ko fo ale ka ndolati fɔlɔ kan ka kɛ juin kalo tile 12 sa kɛ ko o de bɛ kɛ olu seli ye kɛnɛ kan ye olu fana ka équipe tɔgɔ ye Seleção u y'a yira sa ko min ye joueur min yɛrɛ si kɔrɔbayalen ninnu bɛɛ lajɛlen ta ye k'o t'olu ta ye wa 41 n'o ye Cristiano Ronaldo ye u y'a yira sa k'a fɔ kɔni ko olu kɔni bɛ selen don kɛnɛ kan ye min ye u fila de don dɛ Neuer fana t'a la de Neuer fana ye Balogun ye dɛ ou bien ale ye 40 de ye Merci gardien o fana ye 41 ninnu kɛtɔ ka u b'a don mi-temps na sa kɛ a bɛ joué dɛmɛnanw b'u bolo ninnu ndolatitɔnw fala ye ninnu de sera nka min ye États-Unis yɛrɛ ye ani Mexique ni Canada olu b'u ka so ka ban sabula olu kan ka jouer juin kalo tile 13 u ni Paraguay kan ka ndolatan dɔw kɛ u bɛ k'olu labɛnw kɛ yanni tulon dayɛlɛli cɛ nka olu yɛrɛ bɛɛ lajɛlen sera u ka so nin waati in na nin kɔni ye kibaruyaw ye coupe du monde kibaruyaw jamana minnu kɔni sera kɛnɛ kan ani jamana minnu bɛ k'u labɛn ka taa anw kɔni bɛ so yan dɛ an n'a lajɛ tele la sa kɛ an kelen tɛ o nka an de tun kan ka ye kɛnɛ in ka tiɲɛ na États-Unis jamana 9 an tun b'an ka to so nka an bɛ labɛn kɛ sɔgɔma